بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ببركة الله نكري ببركة الله بانغ باو نكروي ببركة با جماعي كل تمنا بيرا كنا سين اندري تمبي كنا مانا بيا نانا دونك الحمد لله وتبا بامن اندري كم جودي ودو كورو يكاكني ودو كور باشي تيلا باشي بن باسكو مرادو ني بن تنچولا même ببركة الله Oche mura jangoro ye. Mura jangoro ye. Ayo ala ka ke jangoro ka bonga tu ka bi ka bonga jona. Amina. Parce que ni mura bi la, mo bi jate ka fu balantile ka soro mura bi ma segende. Akamise. Mura ka juguni bana be ablay. Aka juguni bana be. Et puis ayala mala fa ka teli. Ayala ma ka teli. Et puis na le bi la le bi far ko la bana tolwe la wuli. Allah akbar bi segere. Abi mo ko segen fana. Ayo. Bamana André. Uko yoro sababe ko ni tara yare bi gnye famu ko ni majima famu di gnye famu tuguni ko ni tara docteur sola ko ni balabato ye ba fo tieja foti kene yabo ko ni mamiro droit miri flana ko ni tara kaburula ni mo dale ko boye jama to gnye kono sabana ko ni tara ko so bambole ba fo ja yoro soro hati soro la nyogonte ko yoro saba ni tara ni me wajuti kun able nam miri rodo abmi fo bakuru bala o ka fo ni mati yere bulu able o gela folo de ma kan ga yere bulu nam wa ko nam banyo jenotika ko ka be ban Allahu akbar anga ngo blanc na na ki labo le so abo kalan fla de diama kasubon ani docteur so kasabon ani kabru ko ni toro sabala ni ma meriti tuguni kasubon mati rebulu e be mo wara tika kono docteur so ti rebulu ngabi bana bulu o kaburu do o ya bane Allahu akbar o ni kalan fla de nga donc a foko jin kono imaga chugo chugo ablay nam ita donola lagor femana ki bulu chugo chugo fentigi yami banduno lagor imona ke fama ya chugo chugo abi bandunola nam imaga toro era fonna dongo chugo chugo ablay toro mi bandunola nam ango blankuna wa jenotige fona kono anga blankuna ko makanyi ire bulu ablay makanyi yirabulu Allahu akbar mamay mabulu wa mamay idese fembulu ablay bana anseti bana la nam bana ba ndese wa ndese fe nam mamay o fana bulu ablay jenotige kono nakil la ne wono mo kala la nyuma de sura kono ala tabarakallah o ko yante fuyi harma denti fuyi o che nam ami nyano de ko ka foko anti fuyi nam daro ni be vapeur dodo ji kuna nam funde ne mi wuli bible re kono ala ka mo bodo ba foko aduma de biti nam c'est-à-dire abe inyeba ji mala kala fenni mi wuli ji kuna de ko aduma de beti abe sika tunu abe kina fa amadele ka ke o amanga nyino fe do konu ko ablay ayo ka uru kama na manyino luko amanga keto domodo nam ngane nyene no luko ablay be fili arebe do sanga bonala bi mali kono no yamadu jike ablay ni soro kondu ni kotiga do ablay asego ke jamane ngol sikatola ay kubo ko de chugo kuma wulu de nam o ngabi ala ka latige ma bulaka sikatola o kanga ankala ablay o kanga ankala mama ke chugo don la ibida ango blankuna na blankuna manga keto damado aw clé bambalité ko bambali refana tejje kono o de kama misego ka afamuna na nyo blankuna nam ablay damatame ko do be amolu dabla aw ayo na fan fu talaka kuma do ki seira mola nam ki ka fanga yira mola ki ka setiya yira mola ka ajon ayrela kuma do na fan fu tala na fatal awo tabarakallah anga blanco na ko numbe ban bismillah ayo bi arabaye nam kalo kle shikin do décembre kalo o fasriba ko ne sebene ke fasri gafo ko no samba flan mo ni kilina
an b'a lajɛ fɛrɛ tɛ fɔlɔ ye min ye ka se ka ɲɛfɔli dɔw kɛ mɔgɔw ye faamuyali ka se ka sɔrɔ a ko la. Tubarikala an b'a daminɛ ni information jumɛn n'i ye ka so kura ye a nin tɛ ne ka so kura ye ni ye cour d'appel de ye. Cour d'appel de don ala kan kisi o yɔrɔ tali ma. ala ka so jɔli se d'an ma. Amin ya rabbi. A sɛbɛnnen don yan ko Bakaricogola ni a nɔlaw ka koɲɛ la ko a ɲinina ko sɛgɛsɛgɛli wɛrɛw ka dayɛlɛ walasa ka ko tiɲɛ dɔn n'o tɛ ko jaabi fɔlɔ min bɔra ko ma wasa kɛ. Awɔ Umaru Mariku ni a jɛw k'u ka kiriko kɔni bolodara ka bila février kalo tile 15 kan an n'o cɛ k'u bɛ to kaso la. Ko Ben le Cerveau ale kɔni ye jalakili jugu dɔw ta ka ɲɛsin kodɛmu ni pulo ma jamana camancɛ lahalaw la. Ko pulo a jira k'a fɔ ale bɛ taa n'a ko ye kiri la. O ye jɔ ye. Awɔ min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ RDA k'ale kɔni ka denbaya barika bonyana dɔ farala jama kan sabula ko tɔn minnu bɛ wele ko PDS RMC Mali kanu ani UMP k'olu ni UMRDA farala ɲɔgɔn kan kunungo ka kɛ tɔnba kelen ye Ablaye. Donc Diden ma janse u b'a fɛ ka ɲɔgɔn mara. O ye tiɲɛ ye. Ayiwa gafe mun tɔgɔ l'indicateur de nouveau ale fana ye mun sɛbɛn bi sɔgɔmada na. Ale kɛmɛ ka sɛbɛn k'a fɔ sɔrɔ boso baw ka kulu kɔnɔ Ablaye. Ko yiriba dɔ binna n'o ye Elhaji Amadu Jike. Ko commandeur de l'ordre national do faso ka jansaba. Ko ka si to san 72 jate la. An bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ a la. Amin ya rabbi. O bɔlen ko sa ko Sɛnɛban kasara kulukuru sira la novembre kalo in kɔnɔ ko mɔgɔ 11 a kɛra olu sata ye. Min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ sariya ko minisiri ko ale y'a ɲini k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli dɔw ka kɛ gafew kɔnɔ n'o wele ko enquête administrative k'a dɔn Bakaricogola ka ko yɛrɛ kɛra cogo min na sɛbɛnw b'a la ka mun fɔ seereya minnu bɛ sɛbɛnw kɔnɔ ka olu bɛɛ lajɛlen ta ka baara kɛ ni olu ye walasa ka ko tiɲɛ dɔn. Ayiwa. Min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ zone aéroportière olu so cilenw. Ko a jirala k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw bɛna dayɛlɛ ko maa minnu ka yɔrɔ cira k'olu y'u ka lasigidenw sugandi ka bila kulu kɔnɔ. Docteur Umaru Mariku ni a jɛ minnu minɛna ka don kaso la k'a sababu kɛ k'u ye dajuguya nɛniniw kɛ min bɛ tali kɛ parti sadi kɔni y'a ɲini k'a fɔ a ka bila teliya la ka bɔ kaso la a bila an dan. Ka bila teliya la. Ayiwa an y'o mɛn. Les Échos. Ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko an ka fɛn kɔrɔ dɔw kɔni minnu kun suyɛnna nazaraw fɛ ko 900 jate k'olu kɔni seginna ka na jamana kɔnɔ. A jaw y'an ka minɛnw bɛɛ ban o y'an ka minɛnw bɛɛ ban 900 jate jaw fɛn tɛ yan olu de nana fɔlɔ dɛ. Ne de fɔ n ko jaw y'an ka minɛnw bɛɛ ban. ɲɛ bɛ dɔmɔdɔmɔ ja la nɔ ko fanga ɲɛma y'u kunbɛn. An ka laadala yɔrɔw bɛ se ka lakana cogo min na Segu Ndongo minisiri Andogoli Gindo dɔgɔnin don i dɔgɔnin don ka dɔ kɛ tɛ yan ka dɔ kɛ kɔrɔbɔrɔ dɔgɔnin don o ye tiɲɛ ayiwa n'a ko o tɛ n bɛ bozomuso kelen sɛgɛrɛ k'a d'a ma a b'a makun ayiwa i ni minisiri k'o ɲɛnabɔ non foyi t'a la n'a ko a bɛ kuma dɔrɔn n b'a fɔ bozomuso kelen filɛ nin ye a b'a fɔ a ka ɲi ayiwa n b'a fɔ a Gindo tabarikala ko nin fana ye Mali diya ye Ablaye ale ni CNT mɔgɔw k'u taara INA lajɛ ale y'an ka Segu Ndongo kalanyɔrɔba o y'an ka so an bɔra o de la voilà o ka secrétaire général sigilen filɛ nin ye k'i ɲɛsin ma lakɔlidenw Segu Ndongo kalanyɔrɔ don k'u taara u ɲɛda a yɔrɔ kan k'u ka baaraw ni u ka gɛlɛyaw jateminɛ u ka gɛlɛyaw yɛrɛ kɛra sugu ye hali se ka tɛmɛ ka don hali sɛnna n'i ko i bɛ don INA la bi n'i t'a yɔrɔ dɔn i t'a dɔn yɛrɛ i t'a dɔn yɛrɛ i bɛ tɛmɛ a kan n'i ko i bɛ don yɛrɛ i bɛ tɛmɛ awɔ walayi ko an ka kiiritigɛ sugu kɔnɔ ko Umaru Mariku ne y'a jɛ u ka kiiriko bilara février kalo nata tile 15 kan o bɛ nin bɛɛ kɛ kaso la Alahu akibaru ko Muntayila Hamadu ko ale fana datugura san 20 kaso ale fana bɛna mɛn dɛ l'essor ale ye mun sɛbɛn ale y'a jira k'a fɔ ko Choguel Kokala Mayiga y'a jira k'a fɔ fɛn kɔrɔ minnu bɔra Lamɛnnikɛ jamana kɔnɔ ka na ko u bɛna bila musée kɔnɔ u bɛna to ka jira mɔgɔw fana na kuma bɛɛ mɔgɔw bɛ se ka t'u lajɛ
ko abna kete ka fra mais national fait encore kan mais ni yoro la nganga l'américain jamana fode uli ma chende ma de action ka tano ko ba faire lu fe ya mine ka segama donc amu fo la ayo donc fo mo ko famu ma l'américain ma chende anga mo wala ya sanga faire mo ma ulu ba fe ka do l'américain jamana ka ta faire américain fa ya mine ka segama comment nous rafona d'ailleurs les livres comme il faut au début sur quoi il tient note les autres ko le Mali récupère plus de 900 objets volés voilà ouais les autres faut ko ko ushena ko nga andala ko soro yele de ushen kata faire tubabuma o tubabu ko ta faire américain gouvernement yo mine ko tike mba segatigima donc amu barka dawe aforo ni chogol la kunu ya fam voilà oda tien ami do ke to mun bebi kanama mun be français o fana ka sigi mun français do ka sigi français jamana nyama fana ledu ta ku sigi inshallah am do ke o ka sigi jukula parce que angala da fendo yoro ko faso ka la seli chugala ko wajibi do ani kuno vondilo ka je ka baraka nyo afa sikatola mira fana mtaleke ngana ko keneba sinandula ci stratégie la championnat national able ko mamunu yele na kana ngana ko kene kan no première division yi ko nyinanta indamina no ko ante ubulo ko ne nyefo len fana be o ma nyefo folo awo ayo niejume Mali info Mali horizon o yoro janta ata fe asibenjere no ka foko sida o ga nyakilu ani tan chamanje fanga to wala ka tasra mun fe ko ni ye ko fly munu nyina bo mandi nyafe nga mafuka teseke mi da funam talike Umar Marko ni ajaw min aliko stratégie la ko yela ko démocratie franc balaka d'Afrique donwa comme ka onyi ngani ke Mali bisika bo gela kono chugo mina ni kala tamunu balaka nali benga nyamgo ba siru modu kulubali ko aleke meka foka fledo fona ke ako stratégie kan yanno namu ni woni Andre ni fanta minene mati kuma ni politiquement minene ko démocratie finye donala jomana dem ko reflay la sentinelle bon politique mo fana ko bega politique ko de fa modo ti a yininga ko re ka fala fasia u ba donné u chien de fana ye komodo ku banga fo ayo fana bala mo ko jatemne asin dem fay fam ma ganzam mi ne dongo do kasre ma shiti kuma mais ni politique ni to ko kelenti melandro kuma am kuma warame ay waro min do ne du fo mo ko shuka ka fo du fo bo karsa shuka ba fo bon abo shuka abitene politique mo nun tan yodi afamuna jago ya nyon demande do no to re baro kuma do ku jote ko do la ku afamuna la sentinelle ale game ga dawal bank mo do fo ko musodo na che aka tin kun wulle no ku ata jagarta la ku bita moto la ku bita nai ko sra la ko ne ku ay kalofo ay kalofo ko nyina wona wa kabako ko do to be dawal bank mo sebe o ya dai ala ko do ala ko ni ma ko to kale an to fala fasia to ni do ko no ga tilawle ay no ko ala ko ni ma ko ti kale voilà amo fo to to da to fen fo ro parce que ala ni ma shite kale e ma ala do ni be di nazarma bu se ka fembe la u ye fembe la u be fembe mene mais fen fla halbi ala ma san ko doniya duma ka julit la u desara ujulugla jolu mi mako nyaw tsugo de gla voilà so ya bon fait gla a bon fait ya bu seko seka do malo o le problème a flana jme ulu ka dunia bu mo seka sa bali o fala ferala muduma no julugla bu seka sa balo aywa o fala ko ni ale o de ko no bula parce que no julugla bu seka sa bali aywa parce que joli re ni di ni joli ni no donia de la mogoma abla usa saballe aywa uri kama ala ma songo duma parce que ala ra latike ko wajibu do bega sa chiekli nam o ko kribitike ni flako ni ale aka se bayru la u dese woro la u desero yoro la wuche voilà u desera fara ka fo mogodi bana o fana u desera wala u ya fura sugu ka vaccin sugu ka fo halama di bana o fana u desera la wuche u desero fana la
parce que farikolo ye fɛn dɔ ye ala ye dɔnniya dɔ d'u ma pour que n'a farikolo ka se ka mɛn tɔɔrɔ minnu b'a sɔrɔ caman ka se ka furakɛ nka farikolo ye fɛn ye Ablaye kabako fɛn don dɛ siga t'o la kabako fɛn don a yɛrɛ gundo bɔra ala dɔrɔn de bolo u tɛ se k'a fɔ ko i b'a bali cogo fɛn dɔw bali k'a sɔrɔ i tɛ se k'o kɛ adamadenya kɛcogo la ala de bɛ se ka fɛnw bali nka k'a fɔ ko nin dɔnniya bɛ tubabu n'u ka dɔnniya bɛ i ye min fɔ a ka gɛlɛn sisan an bɛna mun fɔ ye bi misaliya la a y'a sɔrɔ i ka dogo en 1993 kiri dɔ kɛra yan an ka faama kɔrɔ binna a tɔgɔ ye Musa Traoré an y'a kiri yan an fɛ yan o kiri banna kiri kɛra 2 ye ko joli kiri ani waribɔn kiri o kiri 2 la ko ale ni mugu ci de kan ka kan condamné à mort ko kan k'a jɔ ka mugu ci a la k'a faga o verdict bɔnna 12 janvier 93 ko k'a fa sariya dun ko n'a fɔra i ka fa i bɛ fa bon mun de kɛra k'a sɔrɔ Alpha Omar Konate de bɛ ɲɛmaaya la le 8 décembre 1997 san 5 kaso la Alpha ko n'i y'a to tan fo sariya ka kɛ ni sariya ma kɛ fɛɛrɛ de ka kɛ fɛɛrɛ ye jumɛn ye ko mɔgɔ mugan ani kɛlɛ an ka sariya y'u nɔ minɛ ko olu kan ka jo ka fa condamné à mort donc n'a an tɛna bɔ o sira fɛ pour qu'an ka don sariya la an ka fɛɛrɛ kɛ a ko bon n b'a communier kɔrɔ di an ka constitution bi yamaruya di président ma ka sɛ d'a ma ni sariya ko i bɛ jo ka fa k'a yɛlɛma i si kaso la ou k'a fɔ k'i bila yɛrɛ foyi t'a la ko an ka sariya y'o yamaruya président ye o fanga b'a bolo donc san 5 kɔfɛ a ko bon sisan ka mugu ciw ni nawɔ o tɛ kɛ an k'u bila u si kaso la donc a ko an b'a yɛlɛma k'a bɔ ka mugu ci la k'i bila i si kaso la perpétuité donc condamné à mort il a communié a condamnation à perpétuité o mɔgɔ mugan ni kelen bon n bɛ fɛn kelen fɔ n ko ne y'o fɔ n ko tɔgɔtigi ni waritigi ani setigi olu ni maa gansan tɛ kelen ye olu ka ko tɛ ko fitinin ye u kungo tɛ kelen ye diɲɛ kɔnɔ yan bon o maa mugan ni kelen Alpha ye mugan ni kelen de ta a kɛra maa gansan ye ka taa fo maa tɔgɔtigi la mais gafawtigi ye mɔgɔ tɔgɔtigi de tɔgɔ sɛbɛn o tɔgɔtigi naani ye jɔn ye Musa Traoré ale yɛrɛ famakɔrɔ ko a b'a la ko an t'i i mugu ci la an b'i yafa mɛ an b'i to i si kaso la a filanan ale kɛ ministre de la défense o waati na général Mamadu Kulibali ko e fɛnɛ ta an b'a yɛlɛma i si kaso la a sabanan Musa ka ministre kɔrɔ mun ye ministre administration territoriale waati min na Musa ka bin a tɔgɔ ye Seku Sidi Li u b'a fɔ Seku Li ko e fɛnɛ ta an b'o yɛlɛma a naaninan o ye colonel Usmane Kulibali ye ale tun ye chef d'état-major général des armées Musa bɛna bin waati min na o naani de b'o o mugan ni kelen o mɔgɔ ba naani b'u la donc o naani mɔgɔw bɔra k'a kɛ misali ye donc mɔgɔ i ma tɔgɔtigi ni ma tɔgɔ tɛ kelen kelenw tɛ k'a fɔ kelenw tɛ kolon tɛ ayi donc u ma sɔn ka mɔgɔw tɔgɔ sɛbɛn mais ni mɔgɔ naani y'u tɔgɔ sɛbɛn ko maa mugan ni kelen don mais mugan ni kelen cɛ ni mɔgɔ naani b'u la parce que ni mɔgɔ naani ye jɔyɔrɔ sɔrɔ u ye fanga mara tɔgɔ b'u la voilà donc Musa ko taalen kɔfɛ yanni Alpha yɛrɛ ka fanga bila ko hey an ka yafu mɔ ka taa u ka so Mali don an bɛɛ ye kelen an y'o ɲangini an y'o kiri an y'o don kaso la u ye dɔ sara sisan an k'o to ka taa so ka taa miiri Alpha y'o bɛɛ bila yanni ale yɛrɛ ka fanga bila grâce présidentielle Alpha y'o kɛ yan donc o de tun bɛ n bolo k'a fɔ ye bi hakili don Alpha ye fɛn ɲumanba min kɛ Musa o tɛna k'o ye sa de ayiwa a ye ko ɲumanba min kɛ Musa o tɛna k'o ye de o kɔni don o don n'o tɛ hali Musa sara a ma sɔn ka taa o ayiwa mais ale de ye Musa bila ale de yafa ma siɲɛ fila ka yafa ma k'an tɛ mugu ci la ka yafa ma k'a fɔ n b'i si dɔ kɛ la k'a to la ko fɔ an y'i bila yɛrɛ n'o k'a ye ko ɲumanba min kɛ Musa o tɛna k'o ye sa o de don siga t'o la parce que a ma sɔn a ka faga a ma sɔn a ka to kaso la fana a y'a bila ka bɔ kaso la o kɔni ye fɛn ɲumanba ye mɔgɔw k'a to hakili la k'a fɔ Alpha ye minnu bɛɛ kɛ Musa ko la k'a sɔrɔ a bɛ fanga la a bɛɛ ma kɛ jugumanw ye a bɛɛ ma kɛ juguman ye a ye ɲumanw fana kɛ mɔgɔ naani bɛɛ u bɛɛ bɛ tiɲɛ so an bɛ galon so la sisan Alpha de bɛ tiɲɛ so galon so la olu bɛɛ bɛ tiɲɛ so sisan Musa sara Sekuli sara Mamadu Kulibali fɛn sa u bɛɛ bɛ kiyoma bi Alpha yɛrɛ sɛgɛnnen don a yɛrɛ saya ko kuma kun cayara an bɛ dugawu kɛ Ala k'a fara si kan amin ya rabi Ala kana bon ni kɛra an ka jamana fo jamana nin na fo an ka fɔ mɔgɔw k'a dɔn voilà
an b'a fɔ i Tarawele o ka ɲi kosɛbɛ kan bɛn Ala ka dɔn wɛrɛ yira an na amin